Turki ani Syrie dugukolo yɛrɛ min kɛra u ka jamana fila kan ni nin y'a tile 10 ye mɔgɔ fatuta hakɛ sera mɔgɔ 40,000 ma. Nigeria mɔgɔ caman dusukun futunen ko nafolojɛ labilalen don Benin City bɔlɔnkɔnɔnaw la bingalikɛlaw bɛ ka bin u ka warisow kan minnu bɛ wele ko guichet automatique. Allemagne UFAL mara ɲɛmɔgɔw ye u ka nisɔngoya yira ka kɛ ni yɔrɔ dɔ labɛnni ye min bɛna taamaden mɔgɔ 400 kunbɛn ko kabiri Ukraine jamana kɛlɛ daminɛna dɔ de bɛ ka fara dunanw ka sigili sɛbɛn ɲini kan. Norvège jamanatigi Jonas Gahr Store ye laseliw kɛ u ka wasadenw ɲɛkɔrɔ ko ka dolari wari miliyari 7 ni tɔrɔmɔɲɔ 4 labila joona ka taa Ukraine jamana ka san 5 ka dɛmɛ don u ma. A ye nin laseli kɛ ka sɔrɔ Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky tun bɛ video conférence lajɛrɛ kɛnɛ kan. Biélorussie jamana ɲɛmɔgɔ Alexandre Lukashenko k'a ka jamana tɛna dɛmɛ don Rusila jamana ma Ukraine jamana ka kɛlɛ la min daminɛna Vladimir Putin fɛ février kalo san 2022.